selen bi kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Dangarili min n'a kɛra kunun kari Lere Tombouctou mara la jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ wele ko coordination des mouvements de l'Azawad CMA ye u kan bɔ k'a fɔ k'olu bolonɔ don. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ Mali ka finitigi ɲɛmɔgɔyaso n'o ye état major général des armées ye bataki dɔ bɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma. Bataki min kɔnɔ u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ka wulikajɔ larawulili baaraw bɛɛ senna Lere ani ka fara jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛyanfan a n'a kɛɲɛkayanfan fan caman kɔnɔ. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn k'a lase aw ma. Nin dangarili wale min ni a binna Mali jamana ka tile fila laban ninnu na jɛkulu maramafɛntigiw fɛ maliden caman de bɛ yen minnu hakilinaw jagabɔ a koɲɛ kan. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye k'a lase aw ma nin sangani in kɔnɔ. Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ko kura ka foli ni tanun kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la k'a lase aw ma nin waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ye septembre kalo tile 18 san 2023 aw ni Mariam Tarawele bɛ ɲɔgɔn bolo ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ k'o tɛntɛn k'o lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Lere n'a filɛ nin ye Tombouctou mara la kunun kari jɛkulu maramafɛntigiw ye dankarili wale ta ka Mali finitigiw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ ye. O nɔgɔnin fɛ a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad CMA ye olu ye u kan bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu bolonɔ don. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen nasera u ka tɔn kumalatɛmɛla fɛ n'o ye Almun Ag Mohamed ye. VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Ɲafunke Seku Mayiga ale ye o kunnafoniw sɔrɔ a b'a tɛntɛn an ye an k'a lamɛn. Min ye Lere attaqué hali bi k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ kunnafoni kɔni jɛn tɛ k'a sababu kɛ sɔrɔ réseau kɔni tigɛra yen nɔ o n'a ta bɛ an kɔni sera ka maa dɔw sɔrɔ minnu bɛ connexion kan an selen ka ɲɛma minnu sɔrɔ yen nɔ olu kɔni kama ko ayiwa surɔta ani kunuta kɔni a bonya kosɛbɛ tiɲɛniba de kɛra Lere a kɛra fan fila bɛɛ fɛ nka surɔ avion sira ka cili kɛ dugu jɛlen maa caman kɔni mobili caman ye minnu jeninen bɛ dugu kɔfɛ Mali finitigiw fana u yera dugu jɛlen dugu kɔnɔna la u bɛ ka yaala ka maaw ɲini ani ka yɔrɔw ɲini n'a sɔrɔla k'a fɔ ko bamanci ninnu dɔw dogolen bɛ a yɔrɔw la min ye lakika ye bi an bɛ se k'a fɔ ko Lerekaw kɔni siran bɛ Lere dɔrɔn tɛ dɛ min ye yan zone sécurité ye maa caman kɔni siran bɛ o hukumu kɔnɔna la ɲɛma minnu bɛ Ɲafunke yan nɔ olu kɔni tɛgɛ di karamɔgɔw ma dɔwba de kɛra sɔgɔmada na misiw fara karamɔgɔw ye dugawu kɛ ka Ala deli walasa basigi kana se ka kɛ min ye réconciliation générale ye n'a ye semaine nationale de réconciliation o ka min ye karamɔgɔ caman a ka ca 100 yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmanw b'u la finmanw b'u la ayiwa dugutigiw b'u la préfecture ani service technique maa caman kɔni tun bɛ a yɔrɔ na sɔgɔmada in na u bɛɛ de ye dugawu kɛ ko maaw ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ ka deli kɛ walasa ayiwa fitinɛ ye dɔ ka se ka bɔ a la min ye Lere n'a dafɛduguw ye anw sera ka maa dɔw sɔrɔ minnu bɔra nagafɛ Ɲafunke olu kɔni ko ko u ye su bɛɛ kɛ siranya la ka sababu kɛ marifaw kɔni sira ka ci de avion fana sira ka munumunu fo ka taa dugu jɛ maaw sara maaw jogina nka k'a fɔ aw ɲɛna ayiwa dugu jɛlen sɔgɔmada na bari n y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ sɔrɔ kɔni réseau kɔni tigɛra maa si tɛ se ka sɔrɔ nka maa kelen kelen bɛ Lere facilitaire n'o ye WhatsApp o bɛ se ka sɔrɔ maa kelen kelen bolo o hukumu kɔnɔna la aw ni dɔw sera ka kuma n'o ye ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ ye minnu bɛ Lere ani dɔw minnu bɛ yan Ɲafunke olu kɔni y'a fɛrɛfɛnya k'a fɔ an ɲɛna ko bi bi na nin waati la dugu jɛlen dugu kɔni bɛ Mali finitigiw bolo ni kɔlɔsilikɛlaw fana y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ayiwa dugu dafɛ la n'o ye Lere ani fo ka taa gasi jirima yɔrɔ ninnu na ko ayiwa mobili caman de jenina n'o tun ye ayiwa minnu nana ka na Lere attaqué olu ka mobiliw ye a dɔw yɛrɛ tun bɛ ka siri fo 9h waati jɛlen kɔfɛ nin waati na ka bɔ Ɲafunke Seku Mayiga ka ɲɛsin VOA Banbara ma. Bi ntɛnɛn sɔgɔma Mali jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye état major général des armées ye bataki dɔ bɔ bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko u ka finitigiw ka wulikajɔ baaraw olu la sabatilen don nin waati in na Lere a n'a laminiw la ka se jamana kɛɲɛkayanfan fo ka se a kɔrɔnfɛyanfan fan dɔw ma Moribo Danbele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw lase. Nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw
minnu bɛ nin marayɔrɔ kofɔlen na ye laseli kɛ ka ɲɛsin AFP ma ko maramafɛntigi dɔw nana karidon ka na firi Sardasou kan kan Mali jamana kɛɲɛ ka yan fan na. Wagati min na u ka marifatigi jɛkulu ka kuma la tɛmɛna ko olu de nɔ ye nin waleya ye. Mali Sardasou olu ka laseli sɛbɛn kɔnɔna la u m'a yira k'a fɔ ko u segira ka na Sardasou kan fila ninnu marifatigi jɛkulu taara firi mun kan karidon k'o minɛ. Faamaw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati na ko u wulilen don k'u jɔ secteur 3 o kɔnɔna la ko yaasa ka se ka u jɔyɔrɔ k'olu makaran ani sigida ka bɛn ani lakana bɛ se ka sinsin cogo min na état major ka kuma la ko olu ka baara ye nin larawuli in kɔnɔna la ko de ye ka dankari jugu la ka se ka bali a kana se ka dantɛmɛ walew kɛ ani ka sigida mɔgɔw k'olu makaran Sardasou ka kuma la. Marifatigi jɛkulu u ye dankari karidon kan fila la Lere dugu kɔnɔna la ni laseli kɛra AFP fɛ u ka nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔw ka kuma la ko kɛlɛw kɔfɛ o tigi ka kuma la ko marifatigi jɛkulu ko u ye kan ninnu minɛ ko armée bɛ kan ka renfort kɔnɔ ko mɛ nin wagatinin na ko marifatigi jɛkulu ko kan bɔ olu de bolo o tigi ka kuma la. Almu Ag Mohamed ni Sema ale ka kuma latɛmɛnan don a y'a yira k'a fɔ ko olu de nɔ ye nin dankarili ye ko u ye dankari ani ko u ka kuma la ko ni kan fila ko ni a bɛ Lere karidon ko a b'u bolo a ka kuma la. Mun ye Mali Sardasoulakaw olu ka laseli la état major ale y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ to u ka wulikajɔ la ni o ye basigi kuntagalajan o bɛ se ka sabati cogoya min na jamana dugukolo bɛɛ kan. Nin y'a tile damadɔ ye marifatigi jɛkulu tun taara fɛnɛ ka taa firi Burema marayɔrɔ kan yan'u ka se ka gɛn ka bɔ yen Mali finitigilakaw fɛ ni o ye faamaw ye. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ɲɛmɔgɔw sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ sibiridon n'o bɛnna septembre kalo tile 16 ma san 2023 bɛnkan min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ finitigi kunda u bɛna la sabati walasa ka se ka jihadi jɛkulumaw kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔna la. VOA Bambara ka kunnafoni dila Georges Atino ka bɔ Bamako ale b'o kunnafoniw lase. Au nom des plus hautes autorités du Burkina Faso, du Mali et du Niger d'annoncer la conclusion d'un important traité. Mali kokanko ministri Abdoulaye Diop ale ka dantigɛli daminɛ ka sɔrɔ Niger ani Burkina Faso olu jamana filaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a a kɛrɛfɛ waasa ka se ka kuma a bolodi ɲɔgɔnma bɛnkan kura kan mun bilala sen kan jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. O bolodi ɲɔgɔnma bɛnkan in bɛ Niger, Mali ani Burkina Faso olu ka baaraɲɔgɔnya kɔni sankɔrɔta kɛrɛnkɛrɛnya la lakanako ta fan fɛ ani o bɛnkan kura in sira fɛ jamana saba ninnu olu bɛ taa ɲɛ ni baaraɲɔgɔnyaw ye waasa ka se ka dankari jatigɛ walekɛlaw na ɲɔgɔn fɛ u ka jamana sabaw kɔnɔna la ani ka fara o kan u bɛ jɛ fana ka juguw kɛlɛ minnu mana bin u jamana ninnu saba dɔ la kelen kan. Abdoulaye Diop, Mali kokanko ministri. L'objectif visé par la charte est d'établir une architecture de défense collective. Nin bɛnkan in laɲini ye de ka se ka jɛ ka lakana feere kelen n sigi sen kan walasa jamana saba minnu u bolonɔ bila bɛnkan in na u ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni dankarili kɛra jamana kelen walima jamana wɛrɛw la an ka bɛnkan in kɔnɔ a bɛɛ kɛ komi dankarila jamana saba ninnu bɛɛ de la wala bɛɛ bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ o dɛmɛ bɛ se ka kɛ kɛlɛ feere ye walasa ka se ka nin bɛnkan jamanaw ka lakana sabati. La force armée pour rétablir et assurer la sécurité au sein de l'espace couvert par l'Alliance. Ni bɛnkan mun bilala sen kan ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛnkan tɔgɔ ko charte du Liptako Gourma o sira fɛ jamana saba ninnu kɔni kɛra jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔna la ni o tɔgɔ ko Alliance des États du Sahel. O sira fɛ fana ni jamana wɛrɛ b'a fɛ ka fara u kan o jamana kɔni ni Niger ani Mali ni Burkina Faso o kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ kelenw na ani fana o jamanaw ka taabolo ni Mali ni Niger ni Burkina Faso taabolo fana kan ka kɛ kelen ye. Aw ka dɔn k'a fɔ ko Mali ɲɛma ani Burkina Faso ɲɛma ani Niger ɲɛma olu fana bɛɛ lajɛlen de y'u bolonɔ bila bɛnkan kelen na nka Alliance des États du Sahel yala o jɛkulu ani baaraɲɔgɔnya kura in musakakow bɛna kɛ cogo di ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma di o kan fɔlɔ. Georges Atino a Bamako a VOA Bambara tɔgɔ la. Ni bɛnkan min n'a bolonɔbilala Mali, Burkina Faso ani Niger jamana cɛ n'a bɛ wele ko Liptako Gourma a hakilinaw sigilen kɔfɛ VOA Bambara tɔgɔla Kayatu Traoré y'a ka kuma barani tɛngun Siri Umar Jalo la ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamako a ye hakili jagabɔkanw di nin bɛnkan gafe in kan an ka jɛk'o lamɛn.
ka damina yɛrɛ san 1900 ni 69 Nations Unies de ye mission dɔ bila ka na nin yɔrɔ in jateminɛ k'o di nin jamana sabaw ma Niger, Burkina ani Mali o dile olu ma olu yɛrɛ ko mɛn ne an y'an fara ɲɔgɔn kan komi an ka jamanadenw ye kelen ye depuis lawale fo bi ka nafolo min bɛ nin yɔrɔ la ka yiriwa jamanadenw tɔgɔ la k'o bɛ fisaya donc san 1900 ani 70 n'o ye 1970 ye o président saba u jɛra le 3 décembre 1970 ka u bolonɔ bila sɛbɛnna ka o yɔrɔ in tɔgɔ kɛ Liptako Gourma yadɔ Gourma o ye kɔrɔbɔrɔkan ni Hausakan ye babu bɛ yɔrɔ min kan bi u y'a lakuraya mais ni lakana taabolo olu sabatiliw ye ɲɔgɔn fɛ a kɛra ka da sababu min kan o de ye fanga darakira Niger jamana kan CEDEAO ko k'u bɛ taa ko ka taa fanga jagoya lasegin u ko n'u donna ko ka taa fanga jagoya lasegin ko olu fana bɛ wuli ka jɔ ka fara Niger kan ka sɔrɔ ka lakana bolo la sabati bɔ maintenant sisan que a sigira lakana kow kan a nafa bɛ se ka kɛ mun de ye sisan sigidala mɔgɔw kan lakana ko in na sisan an ye min fɔ sa o b'o de sinsin kosɛbɛ golofina yɛrɛ bɛ min ɲinina farankan dɛ nin b'o o de sinsin lakana ko in yɛrɛ la kosɛbɛ bari nin lakana in bɛ b'a fɔ k'a fɔ ne maga kɛra ni jamana saba dɔ la kelen na tɔw bɛ a dɛmɛ walasa an ka yɔrɔ a ka stabiliser a basigi ka to yen yiriwa ka se ka kɛ jamanadenw tɔgɔ la wa ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yen a b'a fɔ fana k'a fɔ k'a da yɛlɛlen don jamana tɔw ye an ni minnu bɛ tabiya kelen na taabolo kelen na ne laada kelenw b'an bolo bien sigiyɔrɔ ko donc misali la o kɔrɔ ye di hali Sénégal bɛ se Laginɛ bɛ don a la sini Sénégal bɛ don a la Côte d'Ivoire bɛ don a la olu bɛɛ bɛ se ka don a la donc nin ye ko ɲuman de ye yarɔ CEDEAO problème min bɛ yen sisan olu ko k'u bɛ taa CEDEAO jamana dɔ ka taa di o kan a bɛ gɛlɛya quoi parce que a bɛ gɛlɛya ka da kun jumɛn kan sisan u bɛ taa sira jumɛn fɛ o kɔrɔ ye k'i n'i magala Niger la i magala Mali la i magala Burkina la a bɛ gɛlɛya quoi yala u bɛna se a kɔrɔ wa nafolo kun b'u bolo mun bɛ se k'a to u bɛ se ka se a kɔrɔ wa yala cɛdenw b'u bolo mun bɛ se k'a to u bɛ se ka se nin lakanabolo ninnu kɔrɔ wa a sabatili kɔrɔ wa ko bɛɛ ye volonté politique ye comme a volonté politique bɛ yen kaban sɔrɔdasiw bɛ armée bɛ yen o kɔni o ka jɛya mɔgɔw ma quoi a daminɛna o ne dalen don a la kosɛbɛ nin bɛ kɛ ɲɛta de ye koyi olu ko de u bɛ kɛlɛ de kɛ donc résilience ko de bɛ yen a tigɛla cogo cogo u b'u cɛsiri de sisan kɔni nafolo min b'u fɛ a bɛ k'u ta ye bari nin bɛɛ bɛ nafolo ko in de dala Liptako Gourma ne dɔw b'a wele ko 3 frontières anw dun tɛ 3 frontières nin dɔn anw bɛ Liptako Gourma de donc 3 frontières ko in yɛrɛ a kan ka dabila ka fɔ Liptako Gourma tɔgɔ de b'a la awɔ nin bɛ taa ɲɛ de La voix d'Amérique, RBC Bambara, BOA Bambara, Paravina Foliwati. BOA, welcome to Mali. BOA, welcome to Africa. BOA, welcome to America. BOA, welcome to Europa. BOA, welcome to Asia. BOA, welcome to Mali. Dambele, anga foli biye, bagasi kura, anga foli bawe. The world is thank to you. VOA Afrique, ni VOA Afrique, buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲoro du Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 ani tomi 6 Buguni o ye radio Kumase ye 92 fiɲɛsira fɛ Yuwaru aw b'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2 Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 tomi 3 ye Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ 99 fiɲɛsira fɛ Wagadugu Burkina Faso Faba aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan an ka bɔlɔlɔsiraba o labilalen don www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC
Am tani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Burkina Faso jamana kan. Faransi jamana ye bataki dɔ bɔ, bataki min na u y'a ɲini k'a fɔ ko u kɛlen don ka fɛɛrɛ kura dɔw sigi sen kan. Denmisɛnnin minnu ni olu bɛ bɔ Burkina Faso jamana kan ka taa lamɔ la ni a bɛ wele ko adoption internationale ye. O baara min tun bɛ Faransi jamana ani Burkina cɛ k'o bɛna ɲɔngiri ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ani bɛnkan baliya min donnen don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. An taa Ethiopie. Ni wulikajɔ laban ninnu kɛra jamana kɔnɔna la min yirala fɛnɛ k'a fɔ ko dangariliba o de bɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ min bɛ ka walankata ka taa Ethiopie jamana fan caman fɛ. A yirala o de senfɛ fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye bunadamaden jo sariyaw ye ko dan bɛ ka kari o la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira ko hali ni k'a sɔrɔ bɛnkan o tun lawaleyali hakilinaw tun sigilen don sen kan. Nin kɛra ONU ale ka laseli ye min ka baaraw bɛnnen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama Ethiopie jamana kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye, Ameriki masayaso Maison Blanche y'a lase k'a fɔ ko Ameriki jamanaden mɔgɔ 5 ni muso 2 b'a la olu bɛɛ lajɛlen ye du kelen kɔnɔmɔgɔw ye labilala ka bɔ Iran jamana kan minnu tun minɛlen don. Wa ni hakilina ninnu k'a kɛra ka sabu kɛ bolobila gafela ni bɛnkan min sɔrɔla Iran jamana ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra sababu ye ka falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka kasodenw na. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi nin waati in na an bɛ an kɔsegin ka taa Bamakɔ bawo wulikajɔ min ni o kɛra Mali jamana Burkina ani Niger fɛ ka kɛ ni dangarili banbali minnu bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lere jamana kɔnɔna kɛɲɛkayan fan fɛ nin waati in na. Maliden caman de bɛ yen minnu bɛ k'u hakili jagabɔ gɛlɛya min bɛnnen don Mali jamana kan nin waati in na. Min ɲininkali kɛra VOA ka kunnafonidila Mariam Kuyate fɛ ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sheikh Umar Jara ka bɔ Buguni. Bon a bɛ mɔgɔw hakili la ko ni MINUSMA kɔni bɔra yan ko nin ye a ko kɔni nɔgɔyalen ye. MINUSMA bɛ yan a tɛ yan o. Ayiwa nin dantɛmɛ wale ninnu n'an m'an cɛsiri nin de bɛna to sen na. Nin kan ka kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na ka ŋwara da nin maa kofɔlen ninnu na. Dusukun kɔni kamikamalen don nka kan ka kɛ sababu ye an ka wulikajɔ kɛ tuguni fɛn min ye dantɛmɛ wale mɔgɔw ye u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Seku Sirama Jara, ne de ye Mali sanakunya tɔnba ɲɛmaa ye. An ka jamana a lakanabaliya tiɲɛ yɛrɛ la jamana ɲɛmaaw y'u seko kɛ kosɛbɛ nka bi fana juguyalen dɛ. Minnu bɛ yen ni marifa bɛ u bolo bi tiɲɛ yɛrɛ la u bɔfan ka ca. U bɔfan ka ca an t'o bɔfan kelen dɔn. O tuma anw b'a ɲini u fɛ u ka sabali. Sanakunya bɛ fɛn jumɛn fɔ? Kan maa si kana sɔn fiyewu ka ji da i sanankun ɲɛ kan k'i sanankun lakasi. Ko maa si kana sɔn ka joli bɔ i sanankun na wa maa si kana sɔn ka kɛ i sanankun sata ye n'o ye k'i sanankun faga. A ye segin aw kɔ danbe kɔnɔ aw kana an ka ɲɔgɔn faamu malidenya la jamana in ka lafiya. Ne tɔgɔ Nafisa Sise. Halisa autoritew ka dɔ fara vigilance kan u ka dɔ fara sécurité kan. Lakanabaliya bɛ na ni kɔngɔ ye. A bɛ na ni fɛn caman ye parce que nin ko in bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ. An denw de bɛ ka to kɛlɛ la, an cɛw de bɛ ka to kɛlɛ la, an dɔgɔninw de bɛ ka to kɛlɛ la. Tɛ mɔgɔ sata bɛ ka caya dɛ, a bɛ ka caya yɛrɛ yɛrɛ de. U ka a lajɛ ka vigilance ka caya, observation ka caya mɔgɔw pour que sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ information sɔrɔ teliya la. An jamanadenw gansanw kɔni n'o ko ma ko citoyen lambda an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ gouvernement ni SEMA ani plateforme o fɛn o fɛn accord signé u ka se ka to o hukumu kɔnɔna la ɲɔgɔn faamuyaliw ka na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ u fan saba ka jɛ ka banbaci ninnu kɛlɛ n'o an k'olu ma ko terrorisiw. Drissa Traoré don ka bɔ Bamako Mali la. Kɛlɛ in bɛ kɛ cogo a kɛ ten. An ye dɔ kɛ sigikafɔ ni négociation na quoi o tɛ se ka ɲɛli o tɛ se ka mago ɲɛ tuguni. An bɛɛ de ni degunnen don. Mɔgɔ kelen ni mana bɔ maliyɛn kelen a bɛ komi i sera maliyɛn caman ma parce que maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye. Hali n'i ka mɔgɔ t'a la i b'a sɔrɔ i dɔnbaga dɔ ka mɔgɔ b'a la. Donc a ma nɔgɔ. Terroriste ko kelen in yarabi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka fanga di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka nin banbanci wale minnu b'a kɛ ka u kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka na ni basigi ye. Sisan nɔ maliyɛn bɛɛ de kan k'i kan fara ɲɔgɔn kan ka wuli komi mɔgɔ kelen. Bɛɛ kan ka renseignement di n'i ye min ye k'a ma ɲa o yɛrɛ de b'an ka finitigilamɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ pour que u ka se ka nin ko ninnu kɛlɛ donc mɔgɔw man ka information garder ni min ye min ye k'o ye suspect i b'a a fɔ.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ka da nin kan sisan ni dangarili banbali minnu bɛ Mali kɔnɔ ni kunɲɔgɔn damadɔ laban ninnu na ni a kuɲɛ kelen don gɛlɛyaba ye VOA Bambara wulila ka se Sumayila Lama kulu min n'a bɛ wele ko Alliance Citoyen pour la réforme du secteur de la sécurité ale ye o coordinateur ɲɛmɔgɔ ye a b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan an bɛna hakilijagabɔ ɲininkaliw kɛ a la a b'a hakilina di an ma Sumayila i la n'i bɛ nɛgɛ kan i n'u la I ni ce Mariam somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen alhamdulillah dangarili kɔni waralen don jamana kɔnɔ nin waati na kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen an y'a ye k'a fɔ tiɲɛni caman de binna jamana camancɛ yan fan ka taa kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la awa e hɛrɛ hakilila ye mun ye ni dangarili ninnu kan dangarili ninnu komi tunu an y'u natɔ ye seko kɛlɛ don hakili jiginna accord d'Alger de tun kelen don ka na ni an b'a fɔ min ma cessez-le-feu ye accord d'Alger négociation daminɛna 2013 a signera 2015 donc o hukumu de kɔnɔna la cessez-le-feu nana ni an ka jamana marabagaw ani minnu tun bɛ rébellion na à l'époque donc o hukumu de kɔnɔna la a bɛnkan tun ye mɔgɔ si tɛ maga mɔgɔ la papier gafe min bɛ yen nɔ gafe in baara bɛ kɛ n'o ye donc MINUSMA ka tagali min boloda la je pense que kan fila bɛɛ an ka marabagaw ani ex-rebelle ninnu bɛɛ y'a faamuya ko kan ninnu récupération c'est stratégique mais o fana y'a sɔrɔ yan'o cɛ accord in gafe min n'an b'a fɔ ma accord d'Alger o accord in dankari tun kɛra a la parti fila bɛɛ mɔgɔ fila minnu tun bɛ ɲɔgɔn na Bamako n'an b'a fɔ ma an ka marabagaw ani ex-rebelle u bɛɛ tun sigira k'a fɔ ko parti kelen fankelen tɛ ka baara kɛ komi a kan ka kɛ cogo min na donc accord tun suspendra o wagati donc o kɔnɔna de la MINUSMA ka tagali fana nana bon olu kɔnɔna ninnu de la bi dankari ninnu bɛ ka kɛ yɔrɔw la se ma yira de bɛ ka kɛ parti bɛɛ bɛ k'a yira a se bɛ yira pour que a ka kɛ position de force la o cas où négociation bɛna kɛ après ayiwa e hakili la kɛlɛ marifa ani ka se nin bɔ ma o de bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka nin gɛlɛya min binnen don jamana kan kabiri san 2012 waatiw ka a kɛlɛ yɛrɛ ban pewu ka bɔ Mali kan wa o tɛ se ka ban marifa t'a ban marifa t'a ban fagali t'a ban bingali t'a ban kɛlɛ in ye kɛlɛ min ye a kɛlɛ min a ka bon kɛlɛ fitinin tɛ kɛlɛ min sigi ka fɔ dɔrɔn de bɛ se k'a ban maliyɛnw de bɛ ɲɔgɔn na o maliyɛnw de kan ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn fɛn dɔ kan fɛn min b'a to jamana in ba bɛ sigi kɛlɛ marifa ci kɛlɛ bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn nafa an b'o fɔ tuma bɛɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn kɛlɛ bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn nafa mɔgɔ min bɛ marifa feere la kɛlɛ b'o dɔrɔn de nafa kɛlɛ tɛ mɔgɔ si nafa mɔgɔ minnu bɛ bɔnnaw nin na olu ka denbaya u bɛ traumatiser toute leur vie mɔgɔ minnu bɛ kasara sɔrɔ u ka maramafɛnw na u ka biɲɛw na so na kirisi karataw u sigiyɔrɔw la fɛn dɔw don a cɛ man ɲi jamana kɔnɔ a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye kɛlɛ in bi a kɛlen don ka degun min se jamana in ma a ka bon hakili ma mɔgɔw bɛ k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ a tɛmɛn'o bɛɛ kan donc kɛlɛ tɛ solution ye bi sécurité n'an b'a fɔ ma lakana a bɛ dimension dɔ ta n'an ko a ma dimension humaine dimension holistique c'est-à-dire mɔgɔ kan ka lakana sira bɛɛ fɛ sira bɛɛ marifa dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko cɛ kɛlɛkɛlaw n'an ko an ka soldaw olu bɛ marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ o tɛ sécurité ye i ka se ka yala i ka jamana fan bɛɛ k'a sɔrɔ fɛn min sɔrɔ i ka se ka taa ekɔli la fɛn min sɔrɔ i ka se ka dumuni kɛ a ma kɛ baasi ye donc o bɛɛ de kɔnɔna la olu si tɛ se ka na ni sigi ka fɔ tɛ an b'a fɔ cogo min na français la solution militaire tɛ yen la solution elle est politique et o solution politique in bɛ sɔrɔ sigi ka fɔ dɔrɔn de la hali ni dɔ sera dɔ la a bɛ laban sigi ka fɔ in de la sigi ka fɔ in dɔrɔn de ye solution ye ayiwa ni diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ k'aw hakili lajigin k'a fɔ nin tun ye Sumayila La ale kumakan ye kulu min bɛ wele ko Alliance Citoyen pour la réforme du secteur de la sécurité ale y'o coordinateur ye
Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an ta Côte d'Ivoire jamana kan bawo a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ye bataki dɔ labɔ min bɛ tali kɛ lakanabaliya ko kun kan u ka kulu min sigilen don jadijɛkulumaw ani lakanako yɛrɛ kɛlɛli kama jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Institut d'études de sécurité ISS u y'a lase k'a fɔ ko kabiri san 2019 ka se san 2021 ma ko jɛkulu maramafɛntigiw olu kɛra sababu ye ka nafolo caman de sɔrɔ sira jugu kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Kayatu Traoré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Ka daminɛ yɛrɛ san 1969 ni 69 Nations Unies de ye mission dɔ bila ka na nin yɔrɔ in jateminɛ k'o di nin jamana sabaw ma Niger, Burkina ani Mali o dilen olu ma olu yɛrɛ yɛrɛ ko mɛn ni an y'an fara ɲɔgɔn kan komi an ka jamanadenw ye kelen ye depuis lawale fo bi ka nafolo min bɛ nin yɔrɔ la ka yiriwa jamanadenw tɔgɔ la k'o bɛ fisaya donc san 1970 ani 70 n'o ye 1970 ye o président saba u jɛra le 3 décembre 1970 ka u bolonɔ bila sɛbɛnna ka o yɔrɔ in tɔgɔ kɛ Liptako Gourma yadɔ Gourma o ye kɔrɔbɔrɔkan ni Hausakan ye babu bɛ yɔrɔ min kan bi u y'a lakuraya mais ni lakana taabolow olu sabatiliw ye ɲɔgɔn fɛ a kɛra ka da sababu min kan o de ye fanga darakira Niger jamana kan CEDEAO ko k'u bɛ taa ko ka taa fanga jagoya lasegin u ko n'u donna ko ka taa fanga jagoya lasegin ko olu fana bɛ wuli ka jɔ ka fara Niger kan ka sɔrɔ ka lakana bolo la sabati maintenant sisan que a sigira lakana kow kan a nafa bɛ se ka kɛ mun de ye sisan sigidala mɔgɔw kan lakana ko in na sisan Institut d'études de sécurité ISS ye a ka gafe bɔlen kɔnɔ bi ntɛnɛn in na hakilina jiginni kɛ dansɔgɔ ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka segin k'a lase aw ma k'a fɔ Burkina Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko kabiri san 2019 ka se san 2021 ma jɛkulu maramafɛntigiw ko olu ye nafolo caman de sɔrɔ sira jugu kan walasa ka se ka u yɛrɛ kɛ nafolotigi ye Kayatu Traoré ale b'o lase. Institut d'études de sécurité ISS ye a ka gafe bɔlen kɔnɔ bi ntɛnɛn in na hakilina jiginni kɛ dansagokɛlakuluw ka dankarili waliyaw kan ka ɲɛsin Côte d'Ivoire lakanakɛlaw ma ne ka tila ka jabɔgɔ bila u ka fasojamaw kan san 2019 ka taa se fo san 2021 waati ma u ye a yira k'a fɔ ko a waati la ko Côte d'Ivoire kaɲakayan fanfɛla kɛra u ka dankariliw jabalaw ye min sen fɛ u ye u banba kosɛbɛ a yɔrɔw la yen nɔ ni mɔgɔ caman hakilinaw yɛlɛmali ye ni nafolokun ye ka fara u ka kuluw kan awa a waati kelen fɛnɛ kɔnɔna la fana u ye dɔ fara u ka nafolo sɔrɔ siraw cayaliw kan ni tɛgɛdali ye dama n'o ye sanubɔyɔrɔw ye ani baganw kan ye ISS ye a yira k'a fɔ ko dansagokɛkulu ninnu ka tɛgɛdali ni nafolomafɛn ninnu fɛnɛ kan kɛra sababu ye ka u ka banbali nɔgɔya u bolo kosɛbɛ Côte d'Ivoire sigida kofɔlen ninnu na u y'u ka kow ɲɛsin bagan feere ma ani bagan suɲɛliw ma waati caman bagan suɲɛlen ninnu fɛnɛ olu lakanalen don ni bagan lakɔlɔsilakaw ka bɛnbɛnbɛnw ye tɛgɛ mana da u kan awa u be nafolokun dɔw sara u ye ka tila ka u labila ISS ye a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire kaɲakan fanfɛla la ko sanubɔ dingɛw a n'a sanubɔ dama caman bɛ yen nɔ awa ko yɔrɔ jalenba de bɛ dansagokɛkulu ninnu ye kosɛbɛ ko sabila k'a kɛlen bɛ sababu ye ko ka nafoloba de di u ma n bɛ u ka baaraw an'u banbaliw nɔgɔya u bolo sahɛli marayɔrɔw kɔnɔna na labanna ISS ye laɲini kɛ Côte d'Ivoire jamana fɛ k'u ka dɔ fara u ka baganw kɔlɔsiliw kan ko sabila ko waati caman bagan ninnu bɛ purukuto fo ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fo Abidjan jamana faaba kɔnɔna na tilala tuguni ka fara kan k'a fɔ ko fɛn min y'u ka sanubɔyɔrɔ ninnu ye awa k'u ka o fɛnɛ yɔrɔ lakɔlɔsi kosɛbɛ sanubɔla kɛn yɛrɛ ye bololabaarakɛla misɛnninw caman bɛ taa ka taa sigi u yɛrɛ ye ka sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo awa k'u ka baara kɛ o kan yaasa u bɛ se ka sɛbɛn ko don a la cogoya min na ka kɔlɔsili a bɛ se ka nɔgɔya furuba baarakɛlaw bolo cogoya minnu na ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. Ka fo farafina bu sirantoronta ɲɛmayaso ka clubu ka ɲɔgɔn danba fila hukumu kɔnɔ n'o ye coupe de la confédération ni ligue ye minnu bɛ ɲina saison 2023 2024 kofɔ u bɛ k'u sɔn deuxième tour préliminaire tagaliw kun cɛra Mali cɛbɔ fila fan fɛ deuxième tour préliminaire ko segini labɛnniw de bɛ senna sisan ka kuma tagaliw kan AS Real de Bamako min bɛ ligue la ale ka doni phase de poule la o ma nɔgɔn n'i b'a dɔn tagali la yan Bamakɔ sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 16 san 2023 in na Real bina Mauritanie FC Nouadhibou ɲɛkɔrɔ préliminaire tako fɔlɔ la Real taara a ka qualification ta Cameroun Coton Sport de Garoua ɲɛkɔrɔ kanankolo celu fila tagali tun kɛra kanankolo fan fila bɛɛ fɛ Bamakɔ baara kɔni de bɛ Real sirantolantanaw bolo na Bamakɔ stade du 26 mars la o jaabi bɛna stade malien de Bamako sirantolantanaw dusukun lami ka do fara u ka cɛsiri kan ka kɔsegini makɔnɔ walasa ka se sɔrɔ ka don phase de poule la Real bɛ bisimila Mauritanie FC Nouadhibou fɛ octobre kalo nata tile fɔlɔ min ye stade malien de Bamako ye
ale bɛ bisimila buru ni aigle noir fɛ septembre kalo tile 30 nata o ɲɔgɔndan bɛ tan tanzanikaw fɛ yen ka da kan. An balimaw nin bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min na bɛnna se aw ka cɛjan Cheick Jero fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ.